Zina ira kuni imana na fe anwa ka ko do bi sigi amana do so na na tebo sene pe mun na so na ndena e bi ko sigi le bla ya jige bon sa du si ko mo e ga no ko ni ela ba me ge jige ga so ngone ka imene be baste ngon diga kene to raste ngon agara klefle akero e zina e ga che ko indu e dawli debi domna ne bore fero fobi nene ka cenya ta kake kili salfu ya ne foi tene na bli wenyo na la sono ci dama bi wallahi te parme ala jepi labo Allah c'est ça va me gane wele awu ma gore bilaw akadi Mitla hap mesto ko so yame ina chido la akadi de wele ko mitle flyna yere chebga korofol do ken kisira furu yetesa o dogera mo kon fi ikani yudu tuma jate mine dumuni na me isigira dumuni kuna wakati ni be kangudo ko dongo do mo be ka portu kongo ay dayle ngadu e de ka portu kongo ay dayle ngadu e dum dongo do be bo ibi labe chouchou e de be bol la saka kataka yala la o iga yala e resultat ka ma wuri la iga chego be to parce que wati do le kuni do kun te itla ga fore o do nenta o borata o te parle o ma civiliser on a so yere civiliser le misor go nya fanya nere toro la sa dungu do papa mam sen na nit lu ko segena de yere ga laje nyame ima fosfoni chente nga fana ba yela ko bebe ala ga latiyeri ko nefle furwala mi wono bi ni jayen kote mais ni mi kuma ma se ala bo lobo o tike sino ebe ga mi fo bi ne era ne malo ale ne be au kan bi ni serana ne malo kele ne anfa na ba fi kam boli mo na sutra efe balma ya ko nga no fa ne ba ke tore awma nya famya figa duli ngolo la bidi ko sisan chebe ga jetem abete furi ne tu mi finyana chien do atu furu kuma fo ne nga amaga nyeta bayi nga manyi ni fedro igande mini duwi ne refla worom na bi ni ala sonama le fly na mena cheira aula
cɛna n terinin I b'a dɔn ne sɛgɛnna ko in na I b'a kalama kɛ dusukun tɛ se ka ko kunbere kun koyi ne yɛrɛ de sɛgɛnna I b'a dɔn ne ɲɛ bɛ ko min na n ta in na sisan ne bɛ bɔ yɛrɛ de bilahi don o don ne bɛ k'a wele n t'a sɔrɔ afi mana don I b'a wele n t'a sɔrɔ denmisɛnninw kɔngɔnen don ne bolo mama bɛ so na parce que ne b'a dɔn ne ye mama wele sisan nɔ mama bɛna fɔ ko ne kana taa de ne tɛ fɛn fɔ mama ye I ɲɛ bɛ nin ko in na kɛ ne bɛ bɔ kabini don min na a taara fo bi a mako tɛ ne la yan nɔ nansɔngɔ ko kuma tɛ foyi tɛ weleli kɔni o kɔni o tɛ fɔ yɛrɛ ne sɛgɛnna trop c'est trop bilahi ne bɛ taa awɔ dɛ Titi ko in hakili sigi lajɛ furu tɛ tile kelen ko ye wa furu tɛ guligiba ye ko ni sɛgɛnna I ka bɔ ka bila o fɛn tɛ furu ye e k'i muɲu ne y'i muɲu I bɛ wasa sɔrɔ a tɛ kɛ ne ye ko min kɛ a to tan recherche a bɛna dan tɛgɛ o wallahi ne sɛgɛnna ne tɛ se ka dumuni sigi don o don denmisɛnninw dalen don a mako tɛ denmisɛnninw na mais denmisɛnninw dun kɔngɔ bɛ denmisɛnninw na nansɔngɔ tɛ ka bila ka na cɛ ye baarayɔrɔ taga ye I tɛ segin so ne tɛ se k'o kɛ ne bɛ taa so o ye tiɲɛ dusukun tɛ se ka ko kunbere kun mais halisa I k'i dusu da I dusu da furu tɛ kile kelen a ka ɲi ten I y'a mɛn ne yɛrɛ ma wele mɔgɔ yɛrɛ na sabali ko bɛɛ lajɛlen na sinon sanw tɛ ne yɛrɛ sɔrɔ Salifu ka so yan nɔ I y'a mɛn halisa an ka sabali nin ko in bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ n y'i ka kuma mɛn sinon wallahi ne tun tɛ si yan so in na ne tun bɛ b'i fɛ yan sa ne tun bɛ taa dɔrɔn ne tun bɛ n ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan furu t'o fɛn ye b'a la ne sɛgɛnna sa wallahi dusukun tɛ se ka wuli ko kunbere kun wallahi trop c'est trop n sɛgɛnna o ye tiɲɛ ye mais e k'i bolo la I dusu la halisa an bɛ wasa sɔrɔ ko in na n y'a mɛn Mira I ka kumaba ninnu si tɛ I y'a mɛn duwawu kɛ o duwawu don ta o ne tɛ ne ninnu si ye I bɛ bɔli la don o don bɔli nafa ye min ye ne kan bɛ ni o de ye parce que I cɛ bɛ ka ne tulokɔrɔla de kan don o don ni nin kuma nin ye e tɛna ni cɛ ye e dun ka bɔli tɛna dabila o bɛ faamuya cogo di fɛn fɔ ne ɲɛna ne bɛ fɛn min faamuya parce que a ko ne ma ne ka kuma n'i ye yanni don dɔ la ale kana kuma ne ka kuma o dun fana ka fisa n'ale ka kuma ye dɛ est ce que o bɛ faamuya ni fana m'a lajɛ I t'o ten denmisɛnnin wɛrɛ ye dɛ ayiwa e ka bɔli tɛ dabila tile fɛ I bɛ labɛn ka bɔ su fɛ e bɛ labɛn ka bɔ cɛw de bɛ kɔ don o don janjanjan na a fɔ I bɛ min kɛ cɛw ka boli I tun t'a to cɛw ka boli nɔfɛ ma fisa n dɔgɔnin ni ne y'a fɔ cogo dɔ I bɛna fasa ko ne ye balima jugu ye dɛ a donna tan a bɔra tan ayiwa ni ye min dɔn I ka dɔnkili la duman ye o da n b'i lamɛn ne fana nan'i fɛ balimaya kama mais ne ma n'i fɛ ko k'i ni cɛ bila ɲɔgɔn na a dun bɛ nin ka k'o de ye sisan ni min k'i ni cɛ tɔɔrɔ ni Ala sɔnna hali ni ma cɛ sɔrɔ ka furu n bɛ sira ɲini ka taa ka bɔ I fɛ yan barisa ne seko tɛ cɛ sɔrɔ baliya ye ne k'o de f'i ɲɛna furu in ka di ne ye ka tɛmɛ e kan mais n'a tuma ma se ne tɛna se ka taa wa ni cɛ mana ne nɔfɛ ne fana tɛna se ka boli ka taa cɛ nɔfɛ e kɔni bɛ ka boli ka taa cɛ nɔfɛ wa e bɛ don o don bɔti la taga min na nin ne k'o de f'i ɲɛna lɔbu ne ka sufɛ bɔli a bɛɛ tɛ ko ne bɛ taa manamana ko la tuma dɔw la e yɛrɛ b'a jate minɛ n'an tilala surafana dun na e n'i cɛ bɛ sigi baro la walasa ne kana aw déranger n fana bɛ bɔ ka taa n teriw de fɛ yen n ka yala bɛɛ dɔw de bɛ sinon n ka yala bɛɛ tɛ cɛ nɔfɛ yala ye nka ni Ala sɔnna ma Ala min ye furu nɔgɔya e ye o Ala kelen bɛ ne fana ka furu nɔgɔya I bɛ ka ne ka kuma yɛlɛma ne ma n ka kuma fɔ n'o tagabolo ye dɛ I ka cɛ de ko ma n k'a f'i ɲɛna I k'a lajɛ I bɛ yala la minnu nɔfɛ dɔ k'i furu lɔbɔkɛ ne kɔrɔmuso de ye o de kosɔn ne tɛ se ka tiɲɛ dɔw f'i ɲɛna sinon e tun kan ka ne ladi balimaya la mais e man k'i cɛ tɔgɔ fɔ ne ɲɛna e cɛ ye sɔrɔ ne ye balima de o b'a yira de k'i b'i cɛ fɛ ka tɛmɛ I balima kan bi awɔ barisa I ka don de bɛ yen awɔ n'i y'a ko ye a banna parce que e de ka kɔrɔ ni ne ye sa ko ne dɔgɔnin tɛ yen o tɛ a ka ɲi balima kɔni jigi y'a balima de ne dun fana m'i jigi tigɛ o a fana ye min fɔ o ye tiɲɛ de ye n y'a mɛn n'i ka dumuni mɔ a ka dumuni bɛ tabali sanfɛ an y'a mɛn kɔngɔ tɛ n na n bɛ taa dugu kɔnɔ ka na awɔ n'a ye cɛ i kana dumuni kɛ yan bilen yɛrɛ tiɲɛ tiɲɛ de e ye mun mɔgɔ sigi ko ne tɛ siran ko ne bɛ siran ɲɛ ko ka tiɲɛ f'e ɲɛna o ba ye min fɔ
salfu yɛrɛ sɔrɔli ye baara ye i répondeur s'il répondeur salfu ko in kɛra baara ye ne yɛrɛ zina ka furu tɔ kɛra sa denw na sigi de sinon salfu kun sigi kɔni tɛ bilen mɔrɔ ne sɔn sigilen no tasuma kan a bɛɛ bɛn an ka sɔn ne bɛ ɲɛjɔ ala la ka ɲɛjɔ n denw na k'an sigi ni furu in a bɛ ɲanabɔ inshallah n y'a di ala ma ni mira ko in kɛra ni bolo baara ye koyi ne fɔra mira yɛrɛ tɛ ni lɔbɔ kumakan minɛ bala yɛrɛ est-ce que o kan ka kɛ k'o ye balimaya ye a ye kuma bɛɛ fɔ ale ɲɛna o don ale yɛrɛ ko a ma k'ale y'a faamu a kun m'a faamu de k'a y'a faamu mais ne ko k'e y'a faamu e tilara ka segin o ko kelen kan est-ce que y'a faamu ou bien a jɔra ne la de ou bien a tigɛra ne la de wa n t'a dɔn min don a bɔli filɛ nin ye tuguni ka taa k'a terimuso y'a wuli terimuso in ne bɛ taga ninnu nɔfɛ fo ka so n bɛ taa ci fɔ terimuso in facɛ ɲɛna a k'a kankari da ye a kana na mira labɔ bilen ale de bɛ ka to ka mira wele wele o sinon n'a danna ne ni mira kelen ma walayi mira tɛ pan ne kumakan kunna e ka da diminenba filɛ ne kɔrɔ nin tiɲɛna n'a tɛmɛna nin kan fɛn min ne bɛna mira bila ka taga so o ka fisa ni ye yanni a kana ne ka furu tiɲɛ da diminenba bɔlen filɛ ne bɛ ka da la faamuya ka dɛsɛ a bannen don ka ne lamɛn e tɛ furu la ne bɛ furu la ne fɔra ne ko k'e k'a kɛ cogo e ko k'e t'a to ne ta la i mago bɛ min na o ye ne ka furusa de ye o yanni a ka so ma ne bɛ e fɔlɔ de bila ka taga so i tɛna ne ka furusa yan nɔ dɛ a bɛɛ b'a k'aw sɛgɛnnen don ya tile fila na ko di si tɛ a tiɲɛna merci Ntoma te jara merci d'abord Mira que me mueve a la este a ma posición. Je crois que a por así ça. awati mena Ama no ko so. Ese que. Si yo ahora veis. ¿Cómo va? raste obi Ça va? ama no basta Mira. wala ke A ver, awame ano basti. wala basti kuiti Yo cuando mira con a ver habita. wala mira enda gawili Daga wuli. Aw taara kɛ sa ka kɛ kɔɲɔmusoya ye. wala ana yo sɔrɔ ka dan yo An mun sɔrɔ hali bi. an ma sɔrɔ fɔlɔ Aw y'o sɔrɔ dɛ. Ko de sabatili bɛ bɔ aw yɛrɛ de la. aha I b'a dɔn ne yɛrɛ tɛ sigi. I yɛrɛ ka bi nali diyara n ye dɛ. Nkɛ mira filɛ nin ye. I ni terimuso b'a dɔn teriya dabɔlen don ɲɔgɔn ladi de kama. A ka di n ye aw ka kɛ kɔɲɔmusoya ye. Parce que la i b'a dɔn ne tɛ sigi. Baara ka ca. Toujours ne bɛ voyage la. N yɛrɛ nana o dongo. Nana mira sɔrɔ action dɔ la. N b'a dɔn kɔrɔmuso in tɛ fɛn fɔ n ɲɛna parce que la balima de don. Mais i m'a ye komi e terimuso don aw de bɛ yaala ɲɔgɔn fɛ. Vraiment ka di n ye ka dɔɔni fɔ a ye Samira ye. Mɔgɔ i mana kɛ cogo o cogo furu wagati de bɛ muso la. O dongo ne bɔra voyage la ka na. Ne ɲɛ b'a la 2h du matin a bɛ ka don du kɔnɔ. Hali bi k'a ma cɛ sɔrɔ. N'i bɛ bɔ mɔgɔ kelen min nɔfɛ i jija a kana sɔrɔ so kɔnɔ a k'aw sigi du kɔnɔ ka baro kɛ o tɛ ne déranger. Ne muso dɔgɔnin de don ne den tɛ. Komi a terimuso e ye n bɛ dɔɔni f'i ye i ka dɔɔni f'a ye a
kala je aka mo sabala masenta vraiment kito dongo do ebebo don RT la mo gara ti jati mo yina ma wechi ne baro netia mais nini nana ne min kera ne ina wori reality daga maula dai na ina na jaranye mu fiye ka se ka don fa yego ka fam la sala ni ga kuma fam na la sonama ni na ye nyogonye bala sigimbe kuma inda ira mais fere be kelen finyana bi furu gele alendo ne furu gele alendo furu te ka soro ni yaw nye tanchugala aba fo ka ambane ndo furu ma ka soro ama ban furu ma o sebena mande te ka soro furu la bi parce que abebe na ni furu ko kuma de asite sebena koye abebe doni ka ni furu ko kuma ka soro kanu de ola antise ka fo ka mena ni mana mo wiye kana u présenta la ka soro sebena ko te kwa donc na nyere ya e ko serie be minga kola ni ye mo sebena mai ano bena kana o yira aula parce que oere ano bena kan kaba anna tigi anya do ko mo ndo mo confiance lendo am se ko no yira aula sinon ame claim na bi furu ko ima no bi de akana jigana an se hotel imaya parce que nous man était ka so ni ya onye na bi wallahi anya se hotel na bi anya be bi anya bi soro bi sinon akada anya ka furu de mais ante ka chese bena mande so mais comme côté na la sonama ina enyoya mbala sigimbe kuma imfanya afana o ka ande meni duwa wi yala sa afana mi saka chese bena maso alafu basi nana meti fa yaki fora bo kaulaire amina arabi awi fola